رسولا أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسولا نري تكبير الله أكبر نري تكبير الله أكبر غلام أحمدية زندباد غلام أحمدية زندباد حضرة محمد المصطفى حضرة محمد المصطفى غلام أحمدي غلام أحمدي نري تكبير الله أكبر Muru nyina ka telefono bila silencieux la ka telefono bila silencieux la a telefono ma en suma voilà أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Le 13e Ijtima national de Noblesse Khodamala Mahdia du Mali doit commencer avec la récitation du Saint-Coran. Il invite missionnaire Abdul Kader Karakon Saheb pour la récitation et traduction du Saint-Coran. السلام عليكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحق من ربك فلا تكونن من الممترين. ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وحيث ما كنتم فولوا
لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون فاذكروني يذكركم واشكروا لي ولا تكفرون ما كان بلاد إليكم لنبي أبا أسرك وتما أيوم ونكي منا كليلا أو ما كيورو الله ما أرسل بني فرانك إكاد بلا سيد أيين بلاد إليك نيبولا ما هو كينيشي لهرمان مسلم إكاد رومي لوجه كبيرو الله ما كي كودون بني أكاكا شيكا نيبولا ما هو كينيشي لهرمان مسلم utma imake tofafe omake tofafe ayomishi umma wala sa mawkana dalila soroka kuna kala mawli munugala tunyuchiye kabo mawjela au kana sara wuluni ay sara nalani wala sa nganga mati oka mimaru oka sakake makana nuni utma ina ko chilike aw jala chidila ka baboy da bakuna minde kalanta ka awi anga ayawula ka awla sanala mo akana nangala la masri wali ni aya mo tala ka boso do ka mona no yo prana sakana lai ka danne aya keme anidina na shigila katara la aya keme aniduru ani sabala assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Negara Iman sejasa sudah melamanya juga saya kemudian sudah melamanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sisa menajeka sudah muka semua no yang lain kai sebenarnya kontrolnya almanya so kontrolnya be transaksinya pula ko fana saka ka na insyaallah asyhadu la ilaha illallah Muhammadan abduhu wa rasuluhu asyhadu la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Je jure solennellement que pour défendre cause patriotique, communautaire
religieuse. Je serai toujours prêt à sacrifier ma vie, mes biens, mon temps et mon honneur. Et même, je serai prêt à tout sacrifier pour maintenir l'institution de la et je m'engage à exécuter tout ordre conforme aux préceptes islamiques que donnera le Khalifatul Masih, Inch'Allah. Melaita, Kafoko, Minanyanamaya, Mapunya, Nawagati, Nanafulu, Bodi, Nasigida, Najamana, Ngadine, Kanyatakama, Abotugarajana, Nijija Balaganike, Nuboso, Ahmadiyya Kalaya Sabati, Ni Kalfaya Labarana, Ni Buke, Ni Allah Sama. Assalamualaikum. Maintenant, bienvenue pour les Katika, les Koudans de Bamako. Assalamualaikum. Amna sasana Imam sasana. Allahu Akbar, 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 Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Min ba'di Ahmad. Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Zakat Khalifa Nuruddini, Zakat Bashiruddini, Zakat Nasiru Ahmad, Zakat Tahiru Ahmad, Hakal Masrur Ahmad. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah ijazi labu adai, Allah Khalifi labu adai, Allah Afrika labu adai, Allah Amerika labu adai, Allah Asia labu adai. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tamal kalamu bizikrillahi, tamal kalamu bihamdillahi, summa salamu, Allah habibi khairul anam. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini ada beberapa khususnya. Tapi demi kita kasih mendarasa mahasiswa sebenarnya yang harus mengkorban Allah Allah kasih musri atau Allah ada orang yang ada kasih ini. Namun tapi kami boleh Assalamualaikum. Maintenant, dans le programme, il y a dit que pour la matière, pour les mots de bienvenue, il y a dit que Daoud Koulibaly Kaye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله من شر الله سبحانه وتعالى كالبانجالا الرتبة لما إن الله سبحانه وتعالى كاكيشي أن نمك محمد أن الصحابة من وراء أن بلوكرا أسنا بولي منتصر سلام ديني أتمسك شريك الدنيا فانتنا نبلغ من التقيامنا صلاة كيلا رسول الله عليه وسلم كافبل جلبه كلام التقيامنا ولي كصلاة مني كاكي أمي لك دفنيا ولا فرع الله سبحانه وتعالى كيشين مماك مناوك من بلغ جلي وكوف أميكي مكا نو اجتماعي ye ataku tali sabanai malikun nama bangaro ka ko istimani ahmadiyya bi jamana fon nana istima fana beke o jamana kile nu fon nana o istima fon fana tubu ala kada ka ahmadiyya ko nana istima fana kacha no min kene kaisa o istima kuram la ahmadiyya o muso ka istima fana be chobaro fana tabe dabuna istima'an bola alfana al-istima nuri faranyokani dan fe faranyokala ya sisan o faranyokani kuyi jumande ya Allah subhanahu wa ta'ala kamai ina fo bi ana karamoga ya nifa kutuba kono tuyamna don kutuba ni kofe ma jiga ka fo bela jeli ba don ibe ya kumina wa bela jeli fana ba don ika keta ibi no bola yi ami ambele mo bela jeli fo minnu ye usengu kɔnɔ kɔrɔ ka se nin kelen kan ka daminɛ Kayi fɔ Mɔpti mɔgɔ o mɔgɔ sela yan kamalen kunda fɔ ka na denmisɛnnin fitininw na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo bɛɛ lajɛlen ni ce ka Ala ka dugawu fana kɛ an nana kun min kama yala bi ma Ala ka an dɛmɛ mun kosɔn an ka se ka sabati o kun nin kɛnɛ kan laɲini yɛrɛ min ye an ka se ka o sɔrɔ. Ola ni an ka kayidu bɛɛ lajɛlen fo kayidu minnu b'a la ni olu y'an dɛmɛ mun kosɔn nin kelen bɛ se ka sigi a da ka y'a mɛn ko
ele jama ɲɛmɔgɔ ye siga foyi t'a la dɛmɛbaga dɔw de bɛ yen n'o tɛ ni kelen don a tɛ se ka kɛ cogoya si la n'i y'a ye sima kɛra bi kayidu minnu bɛ région kɔnɔna na olu ka wulikajɔ o de y'a to an bɛɛ lajɛlen fana ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan an bɛ kayidu bɛɛ lajɛlen fo olu ka birokɔnɔmɔgɔw an bɛ o fana fo n'an ye kayidu fo an tɛ ɲinɛ missionnaire kɔ olu minnu fana ye u kɔkɔrɔ donbaw ye u ka région kɔnɔna na an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo ko bɛɛ lajɛlen ni ce i ka wulikajɔ la président jamanaatigiw fana kɔnɔna na yen an bɛ tila ka u bɛɛ lajɛlen fo niveau national fana bureau national mɔgɔw an bɛ u bɛɛ lajɛlen fana fo ka d'a kan bɛɛ lajɛlen fana wulikajɔ dɔ de kɛ mɔgɔ sɔrɔ an bɛ se ka ye nin kɛnɛ nin ka cogoya min na o kɔfɛ tuguni sima yɛrɛ ka se ka labɛn bɛɛ lajɛlen bila sen kan mɔgɔ sɔrɔ min na o n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan an ka se ka sigiyɔrɔ sɔrɔ an ka se ka ji min an ka se ka dayɔrɔ sɔrɔ an ka se ka sunɔgɔyɔrɔ sɔrɔ mɔgɔ minnu jɛra ka o baara bila sen kan n'o ye commission ye an bɛ commission mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo u bɛɛ lajɛlen ni ce bɛɛ lajɛlen ni baara laɲini yɛrɛ min ye an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan kun min kama n'o ye Alahu subahanahu wa taala jate ɲɛda ɲini ye Ala ka o nɔgɔya ne n'aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ye Ala ka an cari hɛrɛ la min ma an natɔla sɔrɔ yarabi ma Ala kana to k'an tatɔla sɔrɔ Ala kana sitanɛ don an ni ɲɔgɔn cɛ dakuruɲɛ laban an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ an ka sabali an ka muɲu an bɛ yan tile dama damani dɔrɔn waatini fitinin an bɛ bɔ yan k'i n'a fɔ mun tɛ yan yɛrɛ an ka muɲu ɲɔgɔn kɔrɔ ni mɔgɔ yɛrɛ i sen ka i sen fosi ka bɔ a kɔrɔ e yɛrɛ ka kɛ mɔgɔ fɔlɔ ye ka yafa ɲini o fɛ min yɛrɛ i sen ka dɛ ka d'a kan ka ko jo t'a la dɛ mɛ yɛrɛ kɛra e min sen kan e yɛrɛ ka yafa deli a fɛ mɔgɔ sɔrɔ ko kana taa yɔrɔ jan compétition minnu bɛna kɛ dɔnni kunda sport kunda an ka bɛɛ lajɛlen faamu ni an hakili ye an ka dɔn k'a fɔ ko laɲini yɛrɛ min bɛ ko in kɔrɔla la o ye ala ko nin de ye mɛ tɔ fɛn o fɛn bɛ kɛ o bɛɛ lajɛlen ka se ka a accompagner dɔrɔn de Ala sɔnna taala ka an dɛmɛ ka ni faamuya d'a ma ka sitanɛ yɔrɔ ma janya a la mɔgɔ sɔrɔ an bɛ se ka cari hɛrɛ la cogoya min na salamu alaikum wa rahmatulahi wa barakatuh. Jazakumullah. Maintenant, dans le programme, il y a une exposé réseaux sociaux, avantages et inconvénients. J'invite missionnaire Yacoub Koulibaly Saheb pour l'exposer. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون. سورة النور. Okma aya mini aya kala abola suratul nur kono ka ko aya kalali ye bi anga shiro propre ni Allah subhanahu wa ta'ala ka kilibantiya yi ka fadi ni masai masami ye kilempe masami ni ale de ni batu kaka Allah sallallahu alaihi wasallam ale de aka chile mini o kusaya nu chile pela gele okma wala na mini adlale masisa aya me réseaux sociaux na fa jumɛn b'a ani tɔɔrɔ jumɛn b'a donc o yɛrɛ ye fɛn jumɛn de ye ne nin bɔ in fɔla mun de don faamuya jumɛn b'a kɔnɔ donc a bɛ fɔ o de ma ko wasailu tawassul ijtimai o kɔrɔ ye sababuya minnu ni o bɛ se ka bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ɲɔgɔn na minɛn minnu n'o bɛ bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ɲɔgɔn na ka bɛɛ lajɛlen bila yɔrɔ kelen a kɛra photo ye o a kɛra message ye o a kɛra vocal ye o sababuya fɛn o fɛn bɛ se ka bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ɲɔgɔn na donc a bɛ fɔ o de ma ko réseaux sociaux o kɔrɔ ye jumɛn ye ne e b'i ka so ne b'i ka so walima diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ
fɛn kelen min na. Donc o fɛn bɛ tali kɛ fɛn caman de la. A bɛ se ka tali kɛ WhatsApp la, a bɛ se ka tali kɛ Messenger la, a bɛ se ka tali kɛ Facebook la o min lakodɔnlen don kosɛbɛ, a bɛ se ka tali kɛ Viber la, a bɛ se ka tali kɛ fɛn wɛrɛ caman na hali an yɛrɛ tɛ minnu don. O kumana nafa jumɛn de bɛ a la, a bɛ nafa jumɛn de lase an ma, ani a bɛ tɔɔrɔ jumɛn de lase an ma. Ka d'a kan diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ a kan ka kɛ fila de ye. I bɛ fɛn o fɛn kɛ, i b'a lajɛ n'a bɛ nafa lase i ma walima n'a bɛ tɔɔrɔ lase i ma. O kumana aya min n'a y'a kalan ka bɔ suratu Nur kɔnɔ, a aya ko cogo di? Ko a fɔ minnu ɲɛna k'a fɔ u ka dansigi kɛ u ka filɛli ɲɛw na, u ka u ɲɛmanaw tanga, ko o de ka fisa o ma kosɛbɛ. I k'a dɔn Ala kibaruyalen don kosɛbɛ aw ka kɛlenw na, u bɛ ka min kɛ Ala bɛ a dɔn. O kuma ko an ka ɲɛnafilɛliw surunya, an ka u tanga. Donc n'i ye nin aya in ta k'a lajɛ, aw minnu tulo bɛ ne la, aw minnu ɲɛ bɛ ne la sisan, yala aya ye min fɔ, e bɛ min kɛ i ka Facebook kan, e bɛ min kɛ i ka WhatsApp kan, yala e bɛ ka se ka i ɲɛ kɔlɔsi ka bɔ fɛn filɛli ma, fɛn minnu n'o ye haramiya fɛnw ye wa? N'a sɔrɔ o kuma ye ɔnhɔn ye walima o jaabi ye ɔnhɔn ye, munna e teri tɛ se ka i ka WhatsApp filɛ? Munna e fa tɛ se ka i ka téléphone ta e kɔfɛ? Munna aw yɛrɛ dama tɛ se ka téléphone ta ɲɔgɔn kɔfɛ n'a y'a sɔrɔ nin kuma in, n'a y'a sɔrɔ nin dafalen don e la, kuranɛ bɛ ka min fɔ? Ni walanda in nafa bonya kosɔn, Khalifatul Masih al-Khamis ayyadahu Allahu ta'ala bi nasrihil aziz, a ye dakuruɲɛ caman fɔ nin walanda in kan, ka tila ka jɛn di k'a fɔ u k'a ka dakuruɲɛw fara ɲɔgɔn kan gafe kɔnɔ, gafe min caya taara a yɛrɛ sɔrɔ 118 la page la. A bɛ kuma nin ko ye ninnu kan kɛrɛnkɛrɛnnenya Facebook. O kuma Khalifa ye yelen dɔ bila nin aya in na, aya min ni y'a kalan. Khalifa ko nin aya min ni aya in kalala, a ko huna wajjaha Allahu ta'ala ahlu. Ka d'a kan nin aya in kɔfɛ min fɔra cɛw ɲɛna, o kelen de fɔra musow fana ɲɛna. Donc Khalifa ko mun de la, faamuya jumɛn de b'a la, kun jumɛn de b'a la Allah subhanahu wa ta'ala a ye kuma ɲɛsin cɛw ma fɔlɔ k'a fɔ u k'o ɲɛna yeli tanga ka bɔ haramu ma. Munna Ala ye a ɲɛsin cɛw ma fɔlɔ? Khalifa ko li'anna dhalika azka lahum, ko a fɔlɔ ko o de ka sanu u ye, o de ka ɲi u ma kosɛbɛ, o de ye faamuya fɔlɔ ye. Ayi ko n'i m'a faamu, annahu daruriyyun lil-iffa wal-ihsan, ko jagoya de don adamaden kan ka se k'a yɛrɛ minɛ k'a yɛrɛ tanga. I kan ka se k'i yɛrɛ minɛ k'i yɛrɛ tanga. Donc an bɛ fɛn minnu utiliser la Facebook ni Messenger ni fɛn caman, yala o bɛ ka sɔrɔ an ka walanda ninnu kɔnɔ wa? Donc i yɛrɛ b'i yɛrɛ jaabi k'a fɔ ɔnhɔn walima i k'i yɛrɛ jaabi k'a fɔ ayi. Khalifa ko mɔgɔ kan ka cɛ kan ka yɛrɛ tanga jagoya la. Wa bidunihi la yumkinu al-wusul ila Allah, ko ni yɛrɛ tanga kun tɛ, ni yɛrɛ minɛ tɛ, sira foyi tɛ ka se Ala ma. Ni mɔgɔ ma se k'i yɛrɛ tanga, k'i ɲɛnafilɛli tanga ka bɔ haramu ma, ka bɔ jɛnɛw ma, e b'i se Ala ma cogo di? Donc sira foyi tɛ ka ɲɛsin ka se Allah subhanahu wa ta'ala ma k'a sɔrɔ ni yɛrɛ minɛ yɛrɛ tɛ a la. O kumana Khalifa ko falaqad wajjaha Allahu al-amra ila rijali kana nisa, ko o de kama Allah subhanahu wa ta'ala ye kuma ɲɛsin cɛw ma ka kɔn musow ye. Ko Ala ko cogo di? An yatajannabu kulla ma yumkin an yu'addiya ila ithari gharaizihim, fɛn o fɛn n'a bi ɲɛsin k'u ka fɛn dɔ ɲɛsin u ka negelaw ma, ko u ka jija. O kumana ka fɛn fɛn bɛ nɔ bila u ka negelaw la, ko cɛw ka u jija ka u yɛrɛ kisi ka bɔ o bɛɛ lajɛlen ma. I n'a fɔ aya in fana ɲɛsinna musow ma cogo min na waati kama. Khalifa ko inna an-nazra ila an-nisa'i bi uyunin maftuhatin wa mukhalatatihinna, i k'a dɔn ka musow filɛ ni ɲɛ dayɛlɛli filɛli ye, o kɔrɔ ye ni hakilila filɛli ye ka ɲɛsin walimusow ma. O kumana min bɛ kɛ réseau sanfɛ, ko o min filɛ nin ye, ko i k'a dɔn k'a fɔ ani ka ɲagamu musow cɛla, ka dɔrɔkɛ musow cɛla, ko min filɛ nin ye, ani ka musow u ka video filɛ, wa mushahadatil aflam, ani musow ka video, ka u bɛ video minnu partager, ko i ka video lajɛ, dɔ ye snap kɛ k'o ci ma walima n'a ɲɔgɔnnaw, ko i ka olu lajɛ. Ko min filɛ ni cɛ b'o kɛ, ko o ye kojuguba de ye. Ko et puis fana o fana bɛ ɲɛsin o fana wa darsha ma'a ghayri maharim,
ani ka kuma ɲɔgɔnya tɛmɛ i ni musomaninw cɛ minnu ni o kumana fɛ olu furuli ni o tɛ o bi ma yani o t'i ma haramu ye o kumana i bɛ se ka minnu furu ko ka kuma ɲɔgɔnya tɛmɛ i n'o cɛ a la Facebook sanfɛ Khalifa ye Facebook de ta kɛrɛnkɛrɛnnenya donc e bi teriya ci musomanin minnu ma i bɛ baro kɛ musomanin minnu fɛ WhatsApp sanfɛ yani Facebook sanfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Khalifa y'o de fɔ ko i k'a dɔn k'a fɔ ko o min filɛ nin ye ani Facebook n'a ɲɔgɔnna caman ko o min filɛ nin ye ko o bɛ adamaden yɛrɛ ka yɛrɛminɛ ko o b'o faga pewu ko bɛ yɛrɛminɛ faga pewu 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 o kumana an kan k'an yɛrɛ kisi k'an yɛrɛ tanga ka bɔ o ma donc a y'a ɲɛsinna cɛw ma nin yɔrɔ la o kumana n'i ye anw fɛn fɛn ɲininka réseau ko la k'an bɛ k'a utiliser bɛɛ bi a ka kun fɔ wa min y'a la kojugu ye o t'o fɔ bɛɛ b'a fɔ ne b'a utiliser ka d'a kan n bɛ kuranɛ kalan a kɔnɔ ka d'a kan n bɛ nafa wɛrɛw sɔrɔ a kɔnɔ ɔ n'a sɔrɔla o ye tiɲɛ ye mɔgɔ man ka dɛsɛ ka e ka telefɔni ta k'a lajɛ o de kosɔn recherchekɛlaw kumana nin fɛn ninnu kan an bɛ ka fɛn ninnu utiliser donc u ye faamuya caman di mɔgɔw ma misaliyala an ye sɛbɛnnikɛla dɔ ta sɛbɛnnikɛla min bɛ wele ko Jessica Barlon ale ka sɛbɛnni kɔnɔ ale ko tiɲɛ don ko tatihu wasailu tawassul al-ijtimai lishabab imkaniya insha'a wa yati abra internet ko tiɲɛ don ko nin sira ninnu filɛ nin ye n'o de ye sababuya minnu bɛ bɛɛ lajɛlen sɔgɔ ɲɔgɔn na ko a bɛ se ka occasion di denmisɛnninw ma u ka se ka compte créer u yɛrɛ ye internet sira fɛ ko o bɛ kɛ wa tawassul ma'al akharin wa ani mɔgɔ wɛrɛw bɛ se ka kuma ani mɔgɔ wɛrɛw bɛ se ka baro kɛ ko o bɛ kɛ ko sira t'o la ko wa insha'ati shabakat al-ijtimaiya donc bɛɛ kɛ réseau ninnu a bɛ se k'o bɛɛ lajɛlen créer i ni mɔgɔ bi o kumana fɛ baro kɛ ɲɔgɔn fɛ. Aku nisra nufle ko sigatala ko yumkina an tuwafira hadhihi shabakati lishabab da'man qayyima ko cero nisra nu bisega demsanu demeke absego deme wa tu'allimuhum majmu'at mutanawwi'a min al-mawdu'at bima fihi sulukiyya absege bla fana kasra ke sra ni jogu ma bi sura kono ni bisega o kuma fe dokuma chama so kakala ako bike nga ako ale ka famiana e kana ine ka fo fimba la min ka ko sebe ako dɔn bi min fɔ ne réseau ninnu dɔn bi min fɔ o labaara la k'a fɔ ko i k'a dɔn yelen min ni an bɛ ordinateur utiliser yelen min bɛ bɔ a la walima an bɛ téléphone utiliser ko yelen min bɛ bɔ a la ko i k'a dɔn k'a fɔ ko o yelen o bɛ kɛ sababu ye ka an ka nin kɛnɛya yɛrɛ de tiɲɛ. Allahu akbar. Zirnaba. Aku ni ma famu an saba ka hakili dayele ako bi wa bi ma'na al-akhar ko wala lay ka siga famu iza kunta takhruju ila al-firash laylan wa anta tasaffa Facebook ko ne ba fe ka da sisa etala glana e ba fe ka da ibiga Facebook ibiga page dayele dron ibiga teme page ka ako ni yo ke ko fa'lam annaka muqbil ala nawmin mutaribin ki ibna sinu juma de ke ko ibna ko bi jega sinu min ke atike sinu yana mai amayima ni ibna ka ko Facebook yela donc on est ka o fenu labar wato waso i dalil de ga labar ibi shube ke ola tahajuru wati ya bi temedika ako wajatu dirasat ko aleye document do soro wala na do soro depuis 2019 c'est kala de la fo depuis 2019 ala aksar min 650 ko keme woro an bidru wona mo keme woro an bidru wona demsen keme woro an bidru wona ko ale wala na do soro ka bo ameriki jamano na ka fo o demsen no minu bi internet utiliser ka teme el sabaka ko e ka do ka fo ko bi kla kan laba ka ke femi bi hat na bana blabula demsen keme woro an bidru donc ameriki jamana ka ale malumatu do soro
minnu bi internet sira ninnu utiliser fɛngɛ saba kɔfɛ heure saba kɔfɛ donc a tilala ka hakililabana de bila o la. O kuma khalifa n y'a fɔ ye n ko khalifatul masihu ni walanda in bonya kosɔn khalifa kumana a la kosɛbɛ fo a kɛra dɔw ɲɛna a y'a bali. O de kosɔn khalifa kumatɔ la waati n'aw fɛ Allemagne kɔnɔ k'a bɛ dati min bɛnna le 18 mois 2011 a bɛnna 2011 ma khalifa kumatɔ la waati n'aw fɛ. Donc khalifa ye mun de fɔ o y'a sɔrɔ musomanin dɔ ye question kɛ khalifa la. طرحت بنت على حضرته أيده الله تعالى بنصر العزيز سؤالا عن فيسبوك ومسلمانية ينقل كفيسبوك نقا أي خلفا ينقل خلفا لم أقول إنه لو لم تتركناه يعني لستن مذنبات نما فوقنا فيسبوك كنا ما تريكا بجرمسو نما أفو ni tika utiliser qui bidjumuso ne ka nadiri kona nema أفو بل كنت إنه ضرورة أحسن يعني إن ضرره أحسن من نفعه نقول إنها تورك بنان نفعه أو ما في من تورك بنان نفعه إيه رمو جامدو إيه موشيكو فوي في من تورك بنان نفعه أو ما خليفة يوفو خليفة لا كافو كو الفتيات والفتيان الذين يستخدمون فيسبوك يصلون إلى حيث تبدأ السيئات في الانتشار comme nous bi Facebook bara a cɛmanu n'a musomanu o bi se yɔrɔ la yɔrɔ min ni a bɛ taa se yɔrɔ la fa o kumana fɛ publication a juguman o b'o daminɛ o bɛ k'a publier o b'o daminɛ a ko ينشأ الشباب يعني ينشأ الشباب علاقات وتقع الفتيات أحيانا في الفخر كوجينو بريلاسيون دي لابي كوغلا وني مسلمانو ميوجه كو مسو حقيقة دو مسلمانو بي او جانغون او بي كيوتيكي او بي كيا او بي كيا او كمانا خليفة كو او مي فلانو بي كاكي خليفة كو عليه كمانا او دي كان او دي كوجوي o kuma o bi tila ka laban ka jajugu ta n'o ye jajugu ta o bi tila ka laban ka o jajugu bila Facebook sanfɛ o jajugu bila Facebook sanfɛ a ko i ye o ja ninnu na ko o ja ninnu bi tila ka bɔ ka yɛrɛkɛ dɔɔni fo ka taa se New York yɔrɔ Khalifa ye New York fɔ o ye misaliya ye sinon a bɛ se diɲɛ bɛɛ ma ni kɔni ye ja bila Facebook sanfɛ diɲɛ bɛɛ b'a sɔrɔ nka a ye misaliya ta a ko ja bi yɛrɛkɛ dɔɔni fo a bɛ se New York a bɛ se Australia donc o kɔrɔ ye kuma laɲini na o kɔrɔ ye ko ja ninnu bi janya fo ka bɔ a cibaga kɔrɔ aw dɔnni t'a kalama k'a fɔ o delila ka ɲɔgɔn nɛgɛ ka i bila ka foto lankolon ci u ma kɔfɛ u bɛ tila k'i wele tuguni k'a fɔ ko i ja b'i bolo dɛ ko fɔ i ka wari hakɛ dɔ sara mun de y'a lase mɔgɔw ma Facebook n'a ɲɔgɔnna o kumana Khalifa ko mɔgɔw kan k'o kɔlɔsi a la kosɛbɛ o kumana Khalifa ko ale jɔyɔrɔ ye min ye Facebook ko la inna muhimmati ko ale jɔyɔrɔ yɛrɛ ye min ye Facebook ko la dɛ ko o de ye ka ladili kɛ ka mɔgɔ ladi o kumana fɛ i n'a fɔ kuranɛ yɛrɛ bɛ ladili kɛ cogo min na nka ni mɔgɔ min kɔntinena ka kuranɛ ka yamaruyakan sɔsɔ i bɛ jurumu sɔrɔ kɛ ale fana bɛ ladilikan min kɛ donc n'i kɔntinena k'a sɔsɔ i bɛ jurumu sɔrɔ a ko ale bɔla kalama waati dɔ la k'u ye compte dɔ créé ale yɛrɛ tɔgɔ la Facebook sanfɛ ale ko k'a bɛɛ bɔ yen ko nka a bɛ kumana waati min na a ko nka a bɛna bɔ yen dɔɔni fa k'a ban ko a bɛna bɔ yen donc ne ye Khalifa ka ladilikanw lajɛ yala a bɛ k'o tanu wa a bɛ k'a fɔ an k'a utiliser wa walima a bɛ ka mun fɔ o kɔrɔ ye n'i bi ko kɛ o kumana fɛ i k'a kɛ ka dama dɔn o kumana nafa jumɛn de b'a la ni Khalifa y'o fɔ jamanakundenw ye Khalifa ko tiɲɛ don ne réseau ninnu n'u bɛ se ka labaara ka nafa dɔw sɔrɔ i n'a fɔ jamanatu yɛrɛ ka kɛyɔrɔ bɛ yen ni mɔgɔ min mako bɛ maalumatu fɛn fɛn na ni mako bɛ dɔnniya fɛn o fɛn na i bɛ se ka taa o dɔnniya ninnu ta dɔrɔn k'o dɔnniya ninnu kalan wa ko musomaninw ani musomaninw de ka baro kɛ u ka maalumatu cɛri u ni ɲɔgɔn cɛ cɛmaninw ani cɛw de ka baro kɛ ka dɔnniya ninnu k'u cɛri u ni ɲɔgɔn cɛ Facebook sanfɛ a ko nafa min kɔni b'a la an bɛ se ka nafa sɔrɔ nin sira fɛ o kumana an bɛ bɔ wala kɔnɔ
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. ये récité Surah Al-Baqarah, verset 22. Allah dit: Ô homme, adorez votre Seigneur qui vous a créé, vous ainsi que c'était avant vous, afin que vous deveniez justes. Alhamdulillah, par la grâce d'Allah, aujourd'hui, la 13e Ijtama Khudamla Madhya nationale du Mali en train de commencer. C'est que, première chose, tout d'abord, je remercie tous les responsables des régions, les missionnaires, les caïdines et les bureaux nationaux que vous avez fait effort dans un petit temps pour organiser cette 13e Ijtama nationale. Qu'Allah vous récompense et toutes les délégations qui sont quittées de différentes régions, différents villages. Qu'Allah vous récompense, que vous avez accepté l'invitation de Sadr Khudamullah Ahmadiyya pour Ijtama national. Et en même temps, je remercie le Sadr Sahab du Burkina Faso, Sadr Khudamullah Ahmadiyya du Burkina Faso, que vraiment il a envoyé une forte délégation avec Naïb Sadr, avec des membres du bureau national pour être présents dans notre Ijtama national. Qu'Allah vous récompense, que vous avez accepté l'invitation pour être présent ici. Alhamdulillah, tashahhudu al surat al-Fatiha pada Amir Sahib, ayat surat al-Baqarah ayat wakala mima agira kako. Au ada madung ay masabatu masali nuri auda. Anu mi ngona aunye ayu du kanada. Muso ke ala ni sirani bogi wala ala ko la jolo bogi ko be ako mana bi yanno aga kananga o ye khodamu ka nyonye osiro tan sabana min ga sabono malita boni ko mana babi ko dia kanyeshi wati kurni gono amir nu diya kabare ndi senga kono fandi ni bolu la no bina bo région qaidu ni missionaire régionalu ani missionaire wara no mo nya belage o wara bana apaku bolla se kubra ko damu ka do national yaramo minu nya taba olu ke ba bawye ako ko be fen o bora asigara ajeya ani asunya ababa belege bana fu ka khodamu ka suru kenyamai ku kerengana kau fana kada kaya ka weli jabi o ambalma kamale minu bana burkina ru kenyama me apa ku kerengana ani uruga chebo minu nana ni o chebola suru ya kadanga be urula apa bi fuli nyesi ni gelena belege mo Inch'Allah. Vous voyez l'objectif des organisations auxiliaires que le deuxième calife a commencé, Majlis Khudamullah Ahmadiyya, Al-Falullah Ahmadiyya, Ansarullah Al-Adna. C'est toutes les organisations auxiliaires, ce qui est créé, c'est pour sensibilisation, pour
c'est que la mission de l'imam Mahdi et l'Islam était pour réformer les gens. C'est ça, c'est le travail de l'organisation auxiliaire. Mais en tant que Koudamoula Ahmadiyya, Fadul Ahmadiyya, c'est notre travail, c'est nous, on doit faire chaque moment contrôle. Est-ce qu'on est en train de respecter tous les commandements d'Allah? Parce que vous voyez, cette année, quand on était dans le stade d'Allemagne, vous avez tous écouté, le calife a dit que la ministre d'Allemagne a dit qu'on est en train de fêter cette année, célébrer 100 ans de Jamaat d'Allemagne. Le calife a posé beaucoup de questions. Et quand 100 ans est passé, lui, il a fait constat. Il a dit est-ce que dans 100 ans, on a fait effort maximum pour faire une contact fort avec Allah? Est-ce que Allah est content de nous? Est-ce qu'on est en train de suivre les commandements d'Allah et les sunnahs de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Ce qui était objectif de l'imam Mahdi l'Islam, est-ce qu'on a respecté? C'est ça, c'était les questions. Vous avez tous écouté comment le discours de Kali. Mais en tant qu'organisation auxiliaire, c'est notre travail aussi que chaque moment, on regarde comment on est en train de sensibiliser, éduquer, former notre génération de Koudam Atfal. Et toutes les organisations, c'est que justement Koudam Ahmadiyya est en train d'organiser pour vous former, pour vous éduquer, que voilà les principes de l'islam et les Jamaat, c'est qu'en tant que fidèle de l'imam Mahdi de l'Islam, on doit respecter. Et ça, c'est une formation que vous avez quitté votre zone pour rester 3 jours ici. Vous allez écouter les différents programmes, compétitions, connaissances, compétitions sportives. Mais c'est pour vous former que voilà ce que Jamaat est en train de penser. Vous êtes des futurs de Jamaat. Mais il faut bien éduquer les côtés religieux, les côtés sportifs pour être un bon jeune pour défendre l'islam. C'est ça, c'est l'objectif de l'organisation auxiliaire, les différentes compétitions que vous allez faire 3 jours ici. Ni dimiseni minu kanada karena sama ni semana minu mata cela bolo ani musul ka jebu ani to bau watra mulu be radiyallahu anhu femi ngamo ye muso ni poli mele ni ya apaka poli konoi dine fabia la limi ala yu jinga ambe Quran kono ala katabu la bele kake domai kake awali bari kuli ye dabro makara ngam akona ya proti kali pun rasul fami ayya da buda ta'ala da tari anai jagala Almai jagala ikara babo aye afo babo chelo afo almai amiruko ndiye almai asangeme amaliado almai osangeme niye osili panaye nina jagala sabon huzur ayadahu Allah ta'ala na afo chelo oyo ko bay sangamete dogame dogame panade kalau ke mana ada boy aku enggak mingal mimpi iyalah saya gememi no temena Ahmadiyya atwali doni almai oka na o sangana iyalah cehera o sangame jara ala ini ni Muhammad daga wa aku mana fo yoro de kaji ana sangame no dafa yalla sangame o mi na fara ala ini Muhammad ni na no bana wa dari sana menyana dia do mau do apa mau do ika do damu ligino ansoro atfalu nasratu abele gelina ahliya kono ko bele gelina ke
Quran yamra min ala kiraye wala kajana bele gele ka te ka wale e ka kodi kono ako mana aw ka nyonye bilama abina nyonda ka fe nunga anyonda yi adabara fe ngamo fadiya ka saka dala nyonye farfon ka saka do ala kula ke farfon nyonye mu mala o dabale do ko mana dine bara te ka ke fara ka ka kene o mana o farfon nyonye wera mu mala na abina nyonda fa na kula abele gele ngamo de muso dine ka ke jo fe aw ka so kono aw ka bara yola na be ko di fe kono o mama ni ala fe ya rabbi ala ka o le ni tabi ni na mere Ce que je vous demande, parce que dans le justement, le verset qui est cité, parce qu'il y a 700 commandements dans le Coran. Mais ici, ce qu'Allah a dit, ya nasu rabbakum, walladhi khalaqakum, walladhina min qablikum, la'allakum tattaqun. Ça, c'est un premier ordre qu'Allah a donné, ô homme, adorez votre Seigneur qui vous a créé. C'est ça, adoration d'Allah, parce que chaque croyant, chaque Ahmadi veut faire une contact fort avec Allah, mais sans la prière, vous ne pouvez pas avoir une contact fort. C'est ça, Allah a dit dans le Coran, et notre cher prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, avec la pratique, avec les hadiths, il nous a expliqué comment l'importance de prière. C'est ça, je vous demande, tous les participants qui sont venus des différentes régions, que l'adoration d'Allah, la prière, congrégation, c'est très important. L'imam de l'Islam a dit que la prière c'est une échelle pour aller vers Allah. Mais si quelqu'un pense que non, sans prière, il peut avoir l'amour d'Allah, non, c'est pas possible. Notre cher prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, le plus grand prophète, voyez la vie, c'est comment c'est passé, que dans un raka, il fait un long chapitre. Et quand on voit l'histoire de sa vie, comment il fait prière congrégation et comment il fait tahajjud, les nafila, pour avoir l'amour d'Allah. Mais nous sommes faibles, on a beaucoup de erreurs. Mais comment on doit être fort pour adorer Allah, pour demander pardon à Allah et faire les tahajjud et prière congrégation pour faire une contact fort avec Allah. C'est ça, c'était l'objectif de venir Imam de l'Islam pour réformer les gens. Mais en tant que Koudamullah Ahmadiyya, on est en train d'organiser un chemin national pour vous réformer. En tant que fidèle, en tant que soldat de Imam de l'Islam, c'est notre travail qu'on doit montrer les mêmes exemples du temps de Saint-Prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, comme ils ont montré, et Allah dit dans le Coran que qu'Allah est content d'eux, parce qu'ils ont respecté le commandement d'Allah, et ils ont suivi 100% le Saint-Prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mais aujourd'hui, nous sommes, nous, les Koudam, Atfal, Ansar, maintenant, nous, on doit montrer que voilà, on est derrière le Jamaat d'Imam de l'Islam, et on doit montrer les mêmes exemples pour montrer l'amour avec Allah et les pratiques du Sunna du prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Amir ko chendo Quran kono ko yamara mi mara na dana akeme saba Quran ako ngala bele ke foro ayo ayo daga Quran ya ayyuhana tu'udu rabbakum alladhi khalaqakum wal ladzi yamara Quran di alay wal Quran wa ana min ayya ay ala batu ay ba do mi awda na ma ngora Quran abura nuna lu fana da akapa ka ko ye chendo ikara bako ala soroli ala kateria ala nini hadni asiro kaja awolo kaja nga awolo ni asiro ga wal mi mo sira masuro ala katame sira minga we seli jodi kama mo mana kolo la o kuma awulu me amulu ko chendo abaji ya ka seli jo bawi na ko seli jo bawi singa muka adinga so no ka tiga ni rai akwa kan do jama seli bismillah seli ayaji jade aku matra nawo matra ko ni onya na kula ko mana ka ba ko wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ando dari akwa be ada ba ko alika ka budo seli ko ko ni be ko do abi jo fasi dum
ako be mun ne ala kariya ala ka jenya ala jeni to o ne aw fana be ko jeni akika do imam mahdi nana o sirami no de be o de sira turi ala sora no ko de daro imam mahdi nana alayhi salam no ko fa ko la mo su ka kura ako de mo ala ka dabnya ya hidi gola as-salat miraj mu'minin ako ala ka ko sallallahu alaihi wasallam jeni ma fe ka isi dayile diga kata masayora aka boroke aka do ko nyani ako bo yele na sedo as-salat miraj mu'minin ono seli be aw muloya akika do mana laini fe me anganyo ni yere kono alaini na bilibili ba ko yere o de plani o mama ni Allah ta'ala be ya rabbi o delimi ni o teriyami no kanga do ne aw na ke siraga suma ni me seli o madarali akedi woni ni Allah ta'ala sallallahu alaihi wasallam Allah no ya na be Vous voyez, notre cher prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, il y a beaucoup de hadiths qui parlent de l'importance de prière. Il y a une histoire qu'une fois, il y avait un vieux personne. Lui, il a demandé au saint prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam qu'il est loin des mosquées. Est-ce qu'il peut prier à la maison? Premièrement, le saint prophète sallallahu a donné permission. Mais après, le saint prophète sallallahu a demandé, est-ce que quand Moazine fait Azan, vous écoutez Azan de Moazine? Vous dites oui. Le saint prophète Mohammed sallallahu a dit, si vous écoutez les Azan, il faut venir prier dans la mosquée. Voyez comment un vieux personne, le saint prophète Mohammed sallallahu n'est pas donné permission pour prier à la maison. Mais nous sommes jeunes, Allah nous a donné santé. C'est ça, l'islam nous a dit que prière congrégation. Vous avez écouté plusieurs fois cette hadith que le Saint Prophète a dit que si quelqu'un prie individuellement, il gagne la bénédiction, mais celui qui fait congrégation, c'est 27 fois plus bénédiction que celui qui fait individuellement. C'est ça, il y a beaucoup de hadiths qui donnent l'importance de prière, mais en tant que Koudam, Matfal, c'est notre travail, qu'on est soldats de Mohammed l'Islam, c'est de nous, on doit montrer que tous les marqueurs où il y a mission ou mosquée, on doit faire toujours contact à la mission et prier congrégation. C'est ça, ça montre la foi qu'on est avec la Jamaat de Mohammed l'Islam. Ça montre que quand on est libre, on est à la maison, on vient à la prière dans la mission ou dans la mosquée. Amir ko tiɲɛ seli nka ala ka sallallahu alaihi wasallam seli bɛ ya seli nafa seli ka gɛlɛ ala ka bɛ tumi ala ka sallallahu alaihi wasallam a ka dabura caman bɛ u ka o dabura caman na a ka misaliya di ala ka kɛ la maakɔrɔba tun bɛ yen a ɲɛ yɛrɛ tɛ fɔlɔ koyi a ko a ye ɲɛ ala ka sallallahu alaihi wasallam k'a fɔ a bɛ seli a ka so ka da ka ɲɛ t'ale mun wala kama sallallahu ko tabashi o ke bashi ko fala kama ko yi mi fi wele ka me wa ako wa mo ako man ni fi wele ka bone iji jaga ga be ko kara de ako anga ko lagi ka seli aka so yi ci ma do ngala kama ya da fi seli wele ka me ako man ka ko man no do na amma ko tiene ko on ni bisawi aw ni kamalum o yo ko damu ana abalu ako ko mana abne de nganga bla akono ka ko ayam no mi be aw yam no mi na quran be allah be mon be ni ma ma be ni islam be amaliya ko ye ka jiya kata seli misiru minu ni akana kata seli ke na so fitri nga anga marke be ka ko bunya ka yorobe ko ye seli re ya do chama de ako marke do ako akaja kata seli ma problemi ni chama ko bele ko mo olu ka seli ko so o je nga awru ni kene ma wala nabi aw kan kata seli akwala ka sallallahu alaihi wasallam albi selu nga ya jaga ko ma kele ni e bisinga wuli ke seli ya ro kele ani mi aja kata seli ako
darajam bandulullah ko de egas ma kele ka selena selena aka selbi tanye ko darajam bandulullah o ne te pare ka boy yusu ga kele ga disigile ko bandulullah la ko ni ala ni na do hal dia ni na so kada kada do kada do apa pare pada ka boy o ni aplan kele be na ula ase ba ma ye ba woni re de ye ko go na ta be ikado je kanuni di praku fe andita sirula ayat jangan udah. Y ahí voy notre cher prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, comment il a expliqué prière congrégation, et après la prière de Fajr, il dit que je vais aller tous les maisons que les gens qui ne sont pas venus prière congrégation, je vais brûler leur maison. Ça c'était le désir de notre cher prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, quand il a remarqué qu'il y a des gens qui ne sont pas venus pour prière congrégation pour le Fajr prière. C'est ça, c'est le conseil que notre cher prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam nous a donné. Mais nous sommes en train de déclarer qu'on est fidèle de Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Les arrivées de Mohammed c'est ça pour réformer les gens. En tant que fidèle, en tant que croyant, quand on dit on est fidèle de Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, mais on doit respecter tous les ordres qu'il nous a donnés et il nous a montré avec la pratique. Mais c'est ça, je vous donner des exemples de prière congrégation. Mais je vous demande tous les participants qui sont venus de différents jamas, différents majalis, que vous serez l'ambassadeur. Vous serez, quand vous retournez, s'il y avait des faiblesses en prière congrégation, il faut faire un effort. Parfois, c'est vrai, quand on est occupé, les satins et tout à côté, il va y laisser, on va prier à la maison. Mais quand vous allez faire un effort pour aller à la mission, au mosquée pour prier, c'est ça, ça va montrer un contact fort avec la Jamaat. Parce qu'il rappelle quelques mois avant, quand Cédessa Podamla a envoyé un rapport mensuel au Calife, mais Calife a posé des choses, ce qu'il rappelle, il n'a pas vu les réponses, mais Cédessa m'a informé que Calife a demandé combien de Koudam Atfal pris 5 prières quotidiennes. Combien de Koudam Atfal pris régulièrement 5 prières. Et combien de Koudam Atfal qui font récitation de Saint-Coran. Vous voyez, ça c'est base de l'islam qui nous dit la prière, congrégation, prière. Parce qu'on a écouté plusieurs fois cette hadith que prière c'est la première question du jour du jugement. Et il faut qu'on pratique et on montre en tant que fidèle de Mohammed sallallahu que voilà, on est Jamaat de Mohammed l'Islam, on respecte cette prière quotidienne et on fait la récitation de Saint-Coran et on fait, si on a déjà, on connaît l'île arabe, on peut faire traduction, qu'est-ce qu'Allah dit dans cette livre saint, le Coran, qu'est-ce qu'Allah nous a en train de dire, et c'est que quand on va lire la traduction en français, en ce moment, on va voir ce qu'il a donné ordre. Quand on dit certains commandements, c'est ça, c'est les commandements dans le Coran. Mais quand on va lire avec la traduction, et comme ça, on va faire effort pour suivre les commandements d'Allah, ce qu'il a en train de nous dire. Amin berkata sallallahu alaihi wasallam seluga ada dabriya chama be ya hili dabriya kelena oye ako faji sallallahu alaihi wasallam kada kaya babo maro mana faji la wala kada sallallahu alaihi wasallam abdigine kono ni selu wela ka selu kora ngam mawara bla ka seli ni mo ini ada bitadu mauka minum mana selera kata sama dulu mulai apa yang ada punya lagi abis bokong sana ada pokok mana mana ini dah kesulitan ini selera iya kuku mini ya lah ada apa Padahal kayaknya ke pokok me dapat berkata nggak sampai nanti di konon nggak mau orang tak selera mulai ne kata mau kesulitan mana selera kuku waktu korok kesulitan kata sama dulu dah. Tahu kami kata-kata Korea akhirnya lagi. Mana ibadah kata kau mana? Katu asli apa bila kena bila kana. Serila misila wala ke masala. Ikara kau mama babla.
Abba jira ka bo ika ala ko ikontai ibala ti ngaka jepela sura wala ma ka ala mai ute ika ko o kama amira jira apu mana nene au ambere gele ngani ja yang bercama min akraw sallallahu alaihi wasallam ni yang ran ga yang sel ga Imam Mahdi alaihi salam alana programa o kuma au na lamini ke bi ako au ka ga jija de sabe mun na minya na mi me agra mun na ka ke o la se baye abura dumun na o yene ka ke lo mo ka ka ko au bora na do yo mi na ma kala ala kula uka mo yele me mani ya o ne ka atoko de no da ka bora da ka de ni mana ni mena ka so ni mana yo mi na bi se ke di la kula no be da ka do ni o kuma no kera o ma de ru kera o chijo ni la siu ni ikara ka ko ma o fa bi o bora iso o kuma na anana ku ire ni ngamo no do ya ko ni ali do do sam di banana ka ko aka da bro chama be nga ayu me ba me o kuma ma nya o da la be sigili mi no na ka ke se be bona wajilu na ka ni da bro no na sa rupe wali yano kata wali no sera alala ono ya no obligé. Maintenant, je demande pour les organisations aussi, les responsables aussi, vraiment, il faut faire une bonne communication. Vous savez, les ijtimaa dans la matière, c'est pas comme Jalsa. Il y aura beaucoup de discours, de différents thèmes, soit au début, on fait un discours aujourd'hui, vous avez à la fin aussi, et puis les textes différents, ça sera comme discours. Mais à part les ijtimaa, différentes organisations scolaires, plupart on fait les compétitions. Compétitions connaissances, il y a différentes compétitions, des citations, mémorisation des 5 romans, exemple, questions-réponses, mentalité, des discours préparés. Mais ce que je vous demande, les responsables, vraiment, il faut bien communiquer toutes les délégations pour qu'ils vont suivre le programme. C'est vrai que tous les membres qui viennent des régions, ils ne peuvent pas participer aux compétitions connaissances ou sportives, mais il faut être présent. Quand vous allez être s'asseoir pour assister, c'est ça, vous allez avoir la bénédiction. Et comme ça, on va dire que vraiment, on est en train de bien dérouler notre programme. C'est ça, je demande aux responsables aussi, Mohamed Darabia, aussi parce qu'il y aura des différents programmes, tahajjud, prière, congrégation. Il faut faire une sorte d'équipe pour bien sensibiliser, pour que tous les étudiants soient présents pour tous les prières quotidiennes et même dans tahajjud prière. Ame ko chendo aka dabri wala sa babi mi ko krenere dajul sama ko ko bladra ko aku kundia chendo ko dama ka ijma atina ko jale saba wadi la ako o kelele be atay ko no nga nyondaw je dona ani dine dona ani farlu nyaje munu binake ko ka ro kula shibabe ula minu mi yala na ko ayina ni ko investe na akana la na ta bai ko ka da ka ma ka na ko na e o bete ka ko no ko du no andana ngom na do de la mo du no andana onu na nyondana awu ngango lage ka parpondo mo ma ka jarago mo no ya to ko do ngala ko ma o to be angele me ako ko bare ngati ko man ko nyashime ko yere la bemba ulu de mo ka ko ko jursi singa no ya ka ko mo ay ka ni mara me ay ka alame am do ko yara do dan ka ko rani no ye ko yere sibaye singa ulu ko pendant les 3 jours ici, il faut faire des zikr, des prières. Et ce que cette année, l'exercice de Londres et Allemagne, Khalif a donné un message, ce qu'on a remarqué aussi quand on a participé là-bas, l'exercice de Londres et Allemagne, Khalif avait donné instruction aux
responsables qu'il faut rencontrer avec les gens qui sont venus de différentes zones avec un visage souriant. C'est ça, c'est vraiment, on a remarqué que tout le monde, quand on voit quelqu'un, il fait salutation, il raconte comme il est, il nous connaît. Les connaissances, c'est les fraternités, et c'est ça. Mais on ne connaît pas par famille, mais quand même, on sait que ça, c'est notre frère. C'est la même chose, ce qui est demande de toutes les organisations, les responsables des comités d'organisation, avec les caïds qui sont venus des régions. Vraiment, il faut qu'on partage un amour entre nous. C'est que toujours on dit l'amour pour tous, la haine pour personne. C'est vraiment, ce n'est pas slogan seulement. Il faut que ça rentre dans notre cœur. Les rancunes, les haines, il faut qu'on sorte dans le cœur. On est même frères. Il ne faut pas qu'on pense qu'on est de tel zone, on est tous. Imam a dit l'islam, quand il est venu, il n'y a pas de nation, il n'y a pas de frontières. Maintenant, on est tous même frères. C'est ça ce que je demande aussi, c'est que le calife avait fait un message aux responsables, que vraiment il faut rencontrer les gens qui viennent de l'extérieur avec amour. Et amour doit coller les gens. Et c'est ça les jamaat, les différents programmes qu'on organise. Vous êtes venus de différentes zones, différentes régions, les caïds vont rencontrer les frères, les jeunes, les femmes aussi vont rencontrer. C'est ça, c'est l'atmosphère des conférences nationales de Khodam Lamdia. Et quand vous allez être 3 jours ici, il faut connaître, il faut augmenter l'amour et la connaissance avec les différentes régions aussi. Et vraiment, la passe qu'elle amène une bénédiction, les 3 jours que justement soit succès, elle amène une bénédiction et vous retournez avec amour, avec spiritualité, augmenter l'amour et spiritualité. C'est ça, notre sœur qu'elle amène une bénédiction justement dans la vie. Amir ko ada dunia na kona ko tile sabab na kaya beki dia ala ko kola ada ala ni yode kera ala ko me leso na nu kaya ka dia pula ko dabra me o khala lo ba dabra lu lu khan kera na ko ina jalsa mi de na ye ko kele pana ko kami na ba ye ay na nu bura ko raja atau jaman kele apa boleh kele ko nga kita kala ko ay iya kudu be ni saja ni punya ni kele o kal bayu wala na mindi ako chena o ye o ye ang ye tero o ye alamai ini pe ma be ni saja ni punya kakina pa ba ngan do ko ako yang kele dia aku dan kele dia mo aw mi mo we aw mi mo we ko manuna kemana apakah dia kakak mbe baranyonya baronyonya ni kanu ani punya mi ayah dia kabo olora penyeshi udumo ono kira ko kemana daguda mi amadia do noye lamu kurus lahan kurgason obanda kamo kala ako ma awalero do de Waka soro ne tukula ikulu tukula chere senga do na tika senga ko chena kanu benen ge yoro ka ge bobon ge yoro ka ge mo ngano makep o ko mana de se fu ye ne mo fu akanga me yoro na ne ambata la ge hanya ko no ko ye yagi o ma ko ga deli ya rabbi alaka ladri kanu kerenya duriyo mi woni baraka ko ka jena akau ijma kletro mana alaga wele ko ne de tuye ka kono bo yorora an bunya ka nyashi na kele bele mo alaga ano bele de mo doa
Amin. Amin. Terima sebesar surya Tuhan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyona amena exposition da délégation la lolo fofé kene ya inshallah. Voilà. Allez.